minnu bɛ wakufu kɛ, an bɛ nasiha jumɛn k'u ye? Ani ni mɔgɔ min ye wakufu kɛ, yala bɛ daga e yɛrɛ ka nafa bɔ wakufu la wa? Tiɲɛ la, min ye wakufu ko ye, ni sariya bɛ jamana kɔnɔ, wakufu bɛ sagi ka taa kiiritigɛlaw de ma. Silamɛya sariya kiiritigɛlaw, wakufu kibaruya bɛ di olu de ma ka wakufu lajɛ, parce que wakufu ka kɛcogo tɛ kelen ye. N ye nin kɛ wakufu ye n ka kabila ye, o bɛ yen. Ne nin kɛ wakufu ye siradenw ye, o bɛ yen. N ye nin kɛ wakufu ye kalandenw de ye, o bɛ yen. Wakufu in kɔni bɛ sagi ka taa wakufutigi ka ŋaniya de ma. Wakufu yɛrɛ ye mun ye fɔlɔ? K'i ka marafɛn lesiri to i yɛrɛ bolo, mais k'a ka nafa ŋaniya alabato dɔ, a ka kɛ alabato dɔ, a ka kɛ ala sira dɔ la. Nin so in, n yɛrɛ ka so dɔ, a bɛ n tɔgɔ la dɛ, a ma bɔ n tɔgɔya la, n ka so dɔ, mais so in location, n y'a a kɛ a ka don misiriw la. Bon, hali fatulen kɔfɛ, o so tɛ don tiɲɛ la. N ka so de filɛ nin ye, so in bɛ n yɛrɛ ka mara la, n ka tɔgɔ b'a kan dɛ, mais a nafa, n y'a don ala ko dɔ la. So in nafa, n y'a kɛ a ka to ka di misiriw ma, ka misiriw financer n'a ye. Ou bien so in location, n y'a kɛ a ka fantanw financer. Ou bien so in, n y'a kɛ fantan min ni siyɔrɔ t'i bolo, i ka si so in kɔnɔ, i ka don so in kɔnɔ sani i ka siyɔrɔ sɔrɔ. Donc wakufu kɔni bɛ sagi ka taa wakufutigiw ka ŋaniya de ma. Wala mɔgɔ tɛ se ka kuma kɛrɛkɛrɛnnen fɔ o la. Wakufutigi ye min ŋaniya n'a ka wakufu ye, wakufu bɛ sagi ka taa o de ma, a ka kiiri bɛ boli o de kan. Bon, ko ni wakufu b'a kɛ ka baara kɛ, a bɛ nafolo min bɛ sɔrɔ wakufu la, jaka b'a la wa? Bon, n'a y'a sɔrɔ wakufu, an y'a fɔ cogo min, ala yɔrɔ dɔ de, ala baraji ɲini yɔrɔ dɔ de fɔra ko wakufu ka don a la, o bɛ ala sira de la kaban, o tɛ mɔgɔ kelen maratɔw kan. Parce que n'i y'a mɛn jaka, jaka yɛrɛ, e ka marali dafalen bɛ min kan, mais mɔgɔ kelen ka marali tɛ min kan, jaka t'o kan. Ni wakufu kɛra de, nin ye fantanw de ta ye, nin bɛ don misiriw de la, nin bɛ don siradenw de la, jaka ko t'o la, parce que marali kelen t'o la, o bɛ don hɛrɛ ko de la. Ah. Ko an balimakɛ dɔ ko ni mɔgɔ min ni safu ni wotiri taara k'i da su fɛ, o bɛ sara wa? Ahan, a bɛ sara. Safu ni wotiri bɛ sara, mais a bɛ sara cogo di? An baasi to ko a ko ciden tun kɛra ale ka wotiri ye su o su, ciden tun bɛ arakan 11 de sali. A ko mais ni ciden ma se ka arakan 11 in sali su fɛ, ni ko dɔ y'a sugu la, a ma se ka arakan 11 in sali fo fajiri kɛnɛ cira, ciden b'a bila ni tile bɔra walaha wagati mɛn, walaha wagati ɲɔgɔnna, ciden bɛ arakan 11 in sali. Mais a t'a sali arakan 11 sisan dɛ, a b'a sali arakan 12, parce que wotiri tɛ tile la, wotiri bɛ sufɛla de la, wotiri tɛ tile la. Donc ni mɔgɔ min safu wotiri taara k'i da, e ka laada ye su o su e bɛ saba de sali, fajiri kɛnɛ cira, i ma se ka saba in sali, a wagati banna pewu, mais i b'a bila de, ni tile bɔra walaha wagati, i bɛ naani de sali. I tɛ saba in sali tuguni dɛ, i b'a sali naani de, wotiri tɛ tile la. Ani walaha sali tɛ kelen ye dɛ. Wala wotiri ta ye, e ye nin sali ka wotiri de sara, o ni walaha sali tɛ kelen ye. Olu taara janaja yɔrɔ dɔ la, den fitinin de fatura, mais u taara ni den fitinin ye kaburuso kɔnɔ de ka sɔrɔ ka seli a kan, ka sɔrɔ k'a sigi. Bon, ale k'u ma k'u ka bɔ n'a ye kɛnɛ kaburu kɔnɔ, u ka seli a kan. Dɔw ko ko ayi, ko baasi t'a la. Bon, ko kɔni selila ka kaburuso kɔnɔna na, yala ko Ko an balima, ko an balimakɛ dɔ ko olu ni denyɛrɛnin taara kaburuso la, a y'a sɔrɔ ma salila kan, u y'a da kaburuso kɔnɔna la k'u bɛ salila kan, ko dɔ ko ayi, k'u ka bɔ n'a ye kɛnɛma. Komi u salira ka kaburuso in kɔnɔ, o bɛ cogo di? Foyi t'u la. Ni ciden ko an kana sali kaburu la, sali tigɛ kaburuso la, o ye nafila sali ou bien farida sali. Mais n'an salira su de ka kaburuso la, basi t'o la. Ciden yɛrɛ delila ka sali, awa, su ka kaburu la, kaburuso, kaburu tɔ cɛ la, bariya muso finma min n'a tun bɛ, awa, ciden ka misiri furakɛ ka kasa jalan k'a la. A fatura ni sufɛla ye. U ma sɔn ka taa ciden kunu, ciden bonya kosɔn, ani a bɛ komi muso, olu fana jɔra muso in ka ko la. Ni muso in ka ko ma se nin su in na, an ka taa ciden kunu. Sebaw ye muso ka janaja kɛ ni sufɛla ye ka sutura. Dugu jɛlen, ciden hakili b'a ka seba bɛɛ la, a ma muso ye. A ko muso in bɛ misiri in furan ka kasajalan k'a la, a bɛ min? Ne m'a ye dɛ. U ko a fatura surɔ, an y'a sutura. E ciden k'aw tun tɛ ne ladɔnniya o la. A ka kaburu bɛ min? A y'a ka kaburu yira n na. Sebo bilala ciden ɲɛ, u taara Bakiya, u y'a ka kaburu yira ciden na. Ciden salira a ka kaburu ka kaburu cɛla ye. Salli kɔfɛ, a ko nin kaburu ninnu falen tun dɛ, inna hajihil kubura mamlu'atun julumatun, inna allaha azza wa jalla yunawiruha lahum bisalati alayhim. Aw ciden ko nin kaburutugu, u ka kaburu ninnu falen tun bɛ dibi de la, u ka kaburu ninnu tun falen don dibi la, mais n ye n ka salli min k'u kan sisan, Ala b'u ka kaburu nɔrɔ. Wala ciden sallira su kan, su ka kaburu la, kaburu cɛ la. Donc dɔnnikɛbaaw ko ka salli su kan kaburuso la, kaburu cɛ la, baasi t'o la dɛ, mais ka nafila salli salli kaburu kaburu la, ou bien farida ka salli kaburu la, ciden y'an bali o de la, o de tɛ kɛ. Han han, ka mun kɛ? Allahu alam, t'o kiiri dɔn dɔnnikɛbaaw bolo ko ka kunkolo peɲɛ cogoya dɔ la, k'o b'a fɔ bagi ma, ou bien mun ka tere tere bɔ a la, n t'o o kiiri dɔn. Ka kun kɔni dɔ di ka dɔ to yen, ou bien ka dɔ kɔfɛ ka dɔ to yen, ciden ko ye kajaw ye, a y'an bali o la. Ɔ mais ni ni ma dɔnnikɛbaaw ka kuma y'a la. Han han. Bon, ko mɔgɔw ka kiiti ye cogo cogo jumɛn ye? Mɔgɔ min a bɛ baara dɔ la, baara min badabada a tɛ juma sali, k'o bɛ cogo di? O kan ka o baara dabila. A bɛ se ka kɛ kɔni, ne bɛ baara min na, wagatiw dɔ la, baara in bɛ degré dɔ la, n bɛ baara min na, ni n tangalen dilolen b'a la, ou bien nafolomafɛn n ko dilolen b'a la, ni n ye nin wagati la, ni n ye wa baara in bila ka taa juma la dɔrɔn, ni n tangalen dɔ bɛ tiɲɛ, ou bien nafolomafɛn dɔ bɛ tiɲɛ. Baara sugu min b'o cogo la, dɔnnikɛbaaw k'o tigiw bɛ falen faleli kɛ. Masala minnu bɛ dɔgɔtɔrɔya kɛ, banabagatɔ urgent dɔ nana, ni ne taara juma la ka nin to, nin ye Ala ta ye dɛ, mais an ka hadamaden dɔɔni la, a nin bɛ se ka kasara ni ma occuper nin na. Ah, ou bien opéreli dɔ bɛ na, fo nin kɔni ka opérer de sisan, nin banabagatɔ min na, fo a ka opérer de sisan, sinon nin dilo wa a bɛ se ka kɛ sababu ye a nin ma. Juma wagati fana sera, n'an ko an ka taa juma sali ka na, nin bɛ cogoya min na, a bɛ se ka k'a ma saya ye, fo a ka opérer de sisan. Ninnu n'a ɲɔgɔnnaw, i bɛ juma sali bɛ bin ni ninnu ye, a bɛ ninnu kɛ. Mɔgɔ wɛrɛ minnu bɛ se ka taa juma sali, olu bɛ taa juma sali. Minnu bɛ nin baara suguw la, ni ni tangalen dilolen bɛ baara in na, juma wagati sera, ni o fana taara sali juma la, ni tangalen bɛ se ka tiɲɛ, juma sali bɛ na ka bɔ nin kan. A bɛ nin kɛ de fɔlɔ, nin kɔfɛ donc a bɛ sali fana sali. U bɛ nafoloma yɔrɔ dɔn na, anw taara, ne bɛ de nin yɔrɔ la, mais ni n taara juma sali, tasuma bɛ se ka wuli, nafolo nafolo bɛɛ a bɛ kɛ tiɲɛli ye, k'a bɛ jani. Nin fana ni nafolomafɛn dɔ dilolen b'a la, n'a taara juma la dɔrɔn a bɛ tiɲɛ, o fana bɛ se ka juma bɛ se ka bin ka bɔ nin tigi kan ni nin ye. Mais kudayi ni badabada tɛ taa k'i ka baara ye dɛ, a b'a bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ. Hali dɔgɔtɔrɔ bɛ nin ɲɔgɔnna bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ. Ni nin juma ni e ma se ka taa, juma wɛrɛ mɔgɔ wɛrɛ bɛ to yen min bɛ nin tangalen kɔrɔsi, ale bɛ sali fana sali, a b'a falen falen o cogo la. Mais ka hadamaden ka k'i ka baara ye bada baarada dɔ e b'o la, e tɛ juma sali fewu i ka si kɔnɔ, o baara modèle to ye. I ka mɔgɔ dɔ fara i yɛrɛ kan, a bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ. Ni e ye juma dɔ sali, N'ale e de ye juma dɔ mankɛ, ale bɛ juma dɔ sali. N'ale fana ye juma dɔ mankɛ, e bɛ juma dɔ sali. A b'a k'o cogo la. Mais o t'a la yɛrɛ de, kudayi de yɛrɛ de, e tɛ juma sali si kɔnɔ. O baara sugu to yen ka taa baara wɛrɛ ɲini min n'i bɛ se k'i ka halala ɲini, k'i ka balo ɲini n'i bɛ juma sali. Parce que an ma da balo ɲini min filɛ nin ye, an ma da o kama, an dara bato de kama. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Ala ko jinɛ ni hadamaden ma da foyi kama fo n y'aw da pour n k'aw ɲamara a tun bato de. Donc min ye bato, e dara o kama de. Mais min ye diɲɛ ɲini ni garijɛgɛ ɲini ni balo ɲini, diɲɛ nɛɛmaw, o dara e kama de. E dara min kama, i t'o to yen fɛn kama min dara i kama. An dara bato de kama, an bɛ bato in de kɛ. E b'a lajɛ de, sila mumini silama b'a lajɛ de, i ka diɲɛ ɲɛnama balo ɲini min n'i ka diina bɛ se ka taa, i b'o ta. N'i ka balo ɲini ni garijɛgɛ ɲini min filɛ nin ye, min n'i ka diina n'i ka bato tɛ se ka taa, i b'o bila de. Bato in de bɛ fɛn bɛɛ ɲɛ. Mais anw y'an ka balo ɲini ni garijɛgɛ ɲini ni dahirimɛ ɲini, an y'o de bila diina ɲɛ. An y'a lajɛ de sisan, ni diina yɔrɔ min n'an ka dahirimɛ ɲini cogo bɛ taa, an b'o ta. Ni diina ka yɔrɔ min n'an ka dahirimɛ ɲini tɛ ɲɔgɔn ta, an b'o bila. La diina de ye ɲɛma ye, diina de ye ka mɔnanko ye. I b'i ka fɛn bɛɛ suma diina de la. Min n'i ka diina ye ɲɔgɔn ta, i b'o ta. Min n'i ka diina ma ɲɔgɔn ta, i b'o bila de k'i ka diina in de kɛ. Bon, ko sarakati jariya, an y'o fɔ o do kutuba kɔnɔ. Sarakati jariya kɔrɔ ye mun ye? Ka hadamaden ka baara ɲuman bɛ dɔ kɛ, baara ɲuman min nafa bɛ to e kɔfɛ hali fatulen kɔfɛ, n'a baraji bɛ s'i ma. Ko sarakati jariya kɛtɔ, ni e y'a kɛ pour a baraji ka s'i ma i saya kɔfɛ, ko o ni ɛwa k'a kɛ Ala kama, o bɛ ɲɔgɔn wele wa? Hadamaden bɛ saliw yɛrɛ juman kɛ mun na? Saliw ninnu ni sun ninnu, bato bɛ kɛ mun na? N ko bato kɛ kun ye dɛ, saya kɔfɛ a bɛ se k'i nafa lahara cogo min. O de ye Ala ko ɲɛ, o de ye Ala ko ɲɛ. O ni Ala ko dusu kalasi tɛ ɲɔgɔn wuli. N ka sarakatin jariya kɛ pour hali ni n sara nafa ka se n ma, jɔn b'a nafa s'i ma ye? Han, donc o ni dusu kalasi tɛ ɲɔgɔn wuli. Sarakatin jariya kɔrɔ yɛrɛ ye o de ye. O de y'a to ciden ko sabu yazri lil abdi ujurahunna wa huwa fi qabrihi ba'da mawtihi. A ko ko 7 bɛ olu ka baraji bɛ boli jɔn ɲɛ k'i to i ka kaburu kɔnɔ i ka saya kɔfɛ. A y'o ko 7 fɔ. O ko 7 ko mani allama ilima, ni mɔgɔ min ye dɔɔni kalan ka mɔgɔw la dɔnniya dɔɔni la, ou bien ka kitabu dila, n'i ka dɔɔni nafa bɛ boli kɔfɛ, ciden ko hali fatulen kɔfɛ ka kaburu kɔnɔ baraji bɛ s'i ma. Aw ajira nahara, ou bien n'i ye kɔ sɛ yɔrɔ dɔ la, ka kɔ karaba ka sɛ yɔrɔ dɔ la, ni ji nana a bɛ da la, mɔgɔ b'u yɛrɛ nafa n'a ye, a sara bɛ s'i ma yawmal qiyama don i ka kaburu la i ka fatulen kɔfɛ. Aw hafara bira, ou bien n'i ye kɔlɔn sɛ k'a di mɔgɔw dɔw ma, ou bien forage k'a sɛ jiko bɛ min na k'a d'u ma, hali fatulen kɔfɛ k'i to ka kaburu kɔnɔ baraji bɛ s'i ma. 6nan o ye jumɛn? Aw karasa nɛgɛla. 5nan, 4nan, aw karasa nɛgɛla, ou bien n'i ye tamaro turu, ou bien a kɛra yiri ni mɔgɔw b'u yɛrɛ nafa n'a suma ye, ou bien a yiridenw ye, e fatulen kɔfɛ a nafa bɛ s'i ma. Ciden ko i fatulen kɔfɛ i ka kaburu kɔnɔ. Aw bana masijida, ou bien n'i ye misiri jɔ Ala kama k'a di mɔgɔ ma, misiri ko bɛ minnu na, Ala ta bɛ kɛ a kɔnɔ, sunna bɛ kɛ a kɔnɔ, i fatulen kɔfɛ a baraji bɛ s'i ma i ka kaburu kɔnɔ lahara i fatulen kɔfɛ. 6nan, aw warasa musahafan, ou bien n'i ye kuranna tiɲɛ tɔ, e ye kurannaw de to i kɔfɛ, mɔgɔw b'a kɛ ka kuranna ninnu kalan k'u yɛrɛ nafa n'a ye, ou bien e ye kurannaw de sa k'u bila misiriw la, ou bien ka kurannaw sa k'u di mɔgɔw ma minnu b'u kalan, ciden ko i fatulen kɔfɛ i ka kaburu kɔnɔ baraji bɛ s'i ma. 7nan, aw taraka walada yastaghfiru lahu ba'da mawtihi, ou bien n'i ye den to i kɔfɛ n'a bɛ duwawu k'i ye ka Ala yafa deli ye i fatulen kɔfɛ. Ninnu baraji bɛ se mɔgɔ ma i ka kaburu kɔnɔ hali i fatulen kɔfɛ. I ko jɔko labanw ko ayiwa sali minnu ye jɔko naani ye komi salifana laasaraw safo u bɛ jɔko saba yɛrɛ futiri maana jɔko laban ninnu ni ayiwa salifana don jɔko laban fila fatiya dɔrɔn de bɛ kalan olu la laasara jɔko laban fila fatiya dɔrɔn de bɛ kalan olu la safo jɔko laban fila fatiya dɔrɔn de bɛ kalan olu la futiri jɔko laban fatiya dɔrɔn de bɛ kalan o la e ye alimami kɔfɛ mɔgɔ de e y'i ka fatiya kalan ka fori hali bi alimami ma kunbɛlɛ minɛ i b'i da de u bɛ toujours i bɛ dɔ wɛrɛ kalan ka fara kan i t'i da de dɛ makuni tɛ sali la makuni tɛ sali n'e ka fatiya banna alimami ma biri kalan kɛ de fo alimami ka taa biri sura wɛrɛ ta u bɛ ka aya wɛrɛ ta i bɛ kalan kɛ de fo ka taa alimami biri makuni tɛ sali la han waaleykum salaam. Han? A y'a yɛrɛ labila cɛ ye a nana ka na den kelen sɔrɔ den sɔrɔlen ni den ka sɔrɔ den kɔnɔma cɛ ye ji o taara ale furu ale kɛlen ka den sɔrɔ sisan ale fana ma se ka segin ka na muso la o ni kɔnɔnajɛya bɛ kɛ ale ye Marɔku ale bɛ Marɔku. Ko muso dɔ ko an bɛ kɔnɔnajɛya jumɛn kɛ ale ye e ko a ko ale cɛ fatura de wa ko ale cɛ de fatura bon ko ale taara Marɔku ko ale tun b'a fɛ ka taa Espagne ni senna sira ye ko ale taara Marɔku ko ale taalen Marɔku ko ale ye cɛ dɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen ko cɛ ko a bɛ ale furu ko cɛ y'ale furu ko ale den kelen sɔrɔ cɛ fɛ ko cɛ taara Espagne k'ale to yen ko an bɛ kɔnɔnajɛya jumɛn kɛ ale ye ko an bɛ kɔnɔnajɛya min k'i ye sira ala ɲɛ tuubi ka taa ala ma i ka sira ala ɲɛ muso ka taama ka sɔrɔ jimurami t'i la i ye taali min kɛ ka taa ni senna taama ye e muso kelen ni jimurami t'i la i ye haramu kɛ i ye ala sɔsɔ i ye ciden sɔsɔ Marɔku ninnu taali cɛ yɛrɛ bolo a bɛ cogo min bɛɛ b'a dɔn janko e muso tɔ ala yafa deli i ye ala sɔsɔ tuubi ka taa ala ma i ka ala yafa deli i furula cɛ min fana na i ma wali e m'a fɔ ko ale ko cɛ don cɛ ko k'a b'a furu mais cɛ ma furu ale y'a yɛrɛ labila cɛ ye o dɔn ale ye kɔnɔ ta cɛ ye ji tigɛ cɛ fana ale bon ale jiginna cɛ ko ko a ko de ko cɛ m'ale furu ko ale taara ni Marɔku ye sennasira ko ale ni cɛ dɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen cɛ ma furu dɛ a b'a hakɛ to ko cɛ tulonkɛnɛ n'a ye dɔrɔn cɛ ye jɛnɛya kɛ a nɔfɛ ale ye kɔnɔ ta cɛ taalen kɔfɛ ale jiginna ko an bɛ kɔnɔnajɛya min k'i ye n balimamuso tuubi ka taa ala ma e yɛrɛ y'a dɔn i ye min kɛ i ye ala sɔsɔ i ye jɛnɛya kɛ i ye junububa kɛ i bɛ tuubi ka taa ala ma den min sɔrɔla cɛ ka den tɛ a den tɛ bi a den tɛ sini jɛnɛya kɛ den de don o le ahira le hajaru ciden ko jɛnɛyakɛla kumantiya de b'a ye jɛnɛyakɛla cɛma den t'a bolo a den tɛ dɛ den ye de ta ye sisan e de ka kunko ye den ye e de ta ye den ye e bɛ den balo cogo min ka lamɔ cogo min i b'o de kɛ foyi t'i ni cɛ cɛ bakɔrɔnin de dɔrɔn a y'i gosi a taara foyi t'i n'a cɛ i tuubi ka taa ala ma i ka ala yafa deli i ka fɛɛrɛ kɛ i bɛ jumarami ɲini yɛrɛ la cogo min ka sagi ka na i ka jamana la ka ayiwa i ka kow sagi k'u di i ka walijuw ma. U bɛ se ka cɛ ɲini ye cogo min k'i lafuru cɛ la, i b'o de kɛ. I sira Ala ɲɛ, i ka tuubi ka taa Ala ma. I bɛ sagi ka na Mali cogo min, i bɛ jumara min ɲini yɛrɛ la cogo min ka sagi ka na Mali cogo min, i b'o de kɛ ka na k'i ka kow sagi ka t'i ka warijiw ma. I b'i lafuru silamɛya furu la cogo min, i k'o kɛ. I ka jɛnɛya dabila ani a tulonkɛ, Ala sɔsɔ, Ala kuta, a dabila. I ka tuubi ka taa Ala ma sani saya k'i sɔrɔ. Ah. Bon, ko n'a jumara mi tɛ, Allahu alam, parce que ne tɛ se ka dantigɛ ko n bɛ fatawa kɛ ko a ka Ala sɔsɔ ka na. Ah. Wa alaikum salam. Bon, ko dɔ ko ko hadisa fila bɛ fara ɲɔgɔn kan cogo di? Hadisa min Fatumata binti Kaisi, sɛbamuso dɔ delila ka na ciden ma ko Muawiya ani Abu Jahami, olu fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ ne la kun ɲini furu la. Ciden ko Muawiya, fama Muawiyatu fasuuluku, a ko Muawiya ye fantan ye, fasuuluku, fantan do, fɛn t'a bolo dɛ. Wa ma Abu Jaham fa darrabu linnisa, na cogo dɔ la, la yada asahu ani atiqihi. Abu Jahami bere tɛ bɔ o kan na dɛ. Dɔw ko ko Abu Jahami o ye muso bugola ye dɛ. Bon, ko ciden ye min fɔ n'a ko Muawiya ye fantan ye. Bon, ko muso dɔ fana nana ciden ma k'a yɛrɛ di ciden ma. Ciden ma hatagiya ka taa muso in ma. Ciden ka sɛba dɔ ko a bɛ muso in fɛ. Ciden ko furu nafolo b'e bolo? A ko ayi. A ko taa fɛn ɲini, hali n'a kɛra nɛgɛfin bolo nɛgɛ de. A ma foyi sɔrɔ. Ciden ye muso lafura ma kuranna sora minnu durusilen bɛ cɛw bolo, ko a ka muso lakali la, o bɛ kɛ furu nafolo. Ko ni hadisa fila bɛ fara ɲɔgɔn kan cogo di? Hadisa fila ma balami ɲɔgɔn na, o janko n'o fara ɲɔgɔn kan. O de y'a to Bunu Semine ko ni hadamaden hadama ciden ka hadisa ninnu, i ma se k'u faamu, i ma kusuru fi ilmihi, i ma e ka dɔnni masurunyali bɛ e ka dɔnni la, e ka dɔnni faamu t'i bolo. Wa ma min su'i fahami, u bɛ faamu jugu b'i la. Wa ma min su'il qasidi, u bɛ laɲini jugu b'i la. A ko ciden ka hadisa salen fila tɛ balami ɲɔgɔn na abada. Mɔgɔ min ma se k'o fara ɲɔgɔn kan, balamina ɲɔgɔn na i bolo, i ka dɔnni ka surun, i ka dɔnni ka dɔgɔ, u bɛ i ka faamu jugu b'i la, u bɛ laɲini jugu b'i la. Ninnu saba de bɛ don hadamaden ni diinɛ delilajɛlenw faamuli ni ɲɔgɔn cɛ. Muawiya ta, muso nana nasiha de ɲini ciden fɛ, ka hakilina de ɲini ciden fɛ. Ciden bɛ min don Muawiya la nasiha la, a y'o fɔ muso ye. Ani mɔgɔ kana furu fantan ma, o tɛ kelen ye o. I ye ɲininka karisa lahala de la, n bɛ n kɔnɔnadiya bɛn kan, kɔnɔnadiya y'a bilen kan, a bilen kan, karisa ka lahala ye min ye, n k'a fɔ i ye. N'i bɛ don a kan, i na don a kan, n'i tɛ don a kan, i tɛ don a kan. Ani karisa kana furu a ma, fantan don, ko kelenw tɛ. Wala ciden ye nasiha de ɲinina ciden fɛ. A bɛ min don Muawiya la, a y'o de fɔ. Ani mɔgɔ kana furu fantan ma, ciden m'o fɔ mɔgɔ ye. Wala hadisa fila in bɛ fara ɲɔgɔn kan cogo de la nin yɔrɔ. Donc ciden y'a dɔn fantan min don, a y'a dɔn muso ka furuli hɛrɛ b'a la, cɛ ka furuli hɛrɛ b'a la. A ye muso lafura ma. Cɛ ye kuranna sɔra minnu ye, ko a k'o lakala ma. Wala nin ka faamu, nin ka kɔnɔnandiya k'i ye karisa ka jogo min b'a la, lahala min na, k'o f'i ye. Ani i kana furu fantan ma, k'o kelenw tɛ. Janko an n'a fɔ hadisa ninnu balimaya ɲɔgɔn na. Ah. Ka sayi ka bɔ a la cogo di? Bon, ko kafoɲɔgɔnya kɔfɛ, ko ni muso y'a yɛrɛ sɛnɛya, ko mani minnu bɛ bɔ a la sɛnɛyali kɔfɛ, o kiiri bɛ cogo di? N'a y'a sɔrɔ a ma ko fɔlɔ, Min bɔra la ni damu ye, o damu in kɔfɛ a yɛrɛ sɛnɛ ko min bɔra yɛrɛ, janaba ko kelen in b'a bɛɛ ɲa. A bɛ janaba de ko dɔrɔn. Mais dɔnnikɛbaaw ko de, ni lawaji bɔr'i la ni kafoɲɔgɔnna ou bien ni damu ye, i kora, i kolen kɔfɛ lawaji bɔr'i la, mais a ma bɔ ni damu ye, a bɔra n'a yɛrɛ cogo dɔ la, a ma bɔ ni damu ye, i b'o o lawaji ko ka bɔ i la, koli t'i kan o la. Parce que pour lawaji n'a bɔra i la, janaba koli b'i kan. Dɔnnikɛbaaw ko n'a bɔra ni damu ye de, a bɔra ni damu de ye ka ɲɔgɔn ɲɔni ka na, koli b'i kan. Mais bana dɔ de bɛ e la, o de kɛra sababu ye ka lawaji in bɔ. Ah, mais o bɛ e kolen kɔfɛ de pewu, lawaji dɔ bɔra i la, mais a ma bɔ ni damu ye, o sugu i b'a ko ka bɔ yɛrɛ la de, janaba koli t'a la. Mais n'a y'a sɔrɔ i ma ko, e yɛrɛ i yɛrɛ sɛnɛya ka bɔ lawaji min na, o kɔfɛ a dɔ wɛrɛ bɔra, mais toujours janaba ma ko, janaba ko kelen in de bɛ o bɛ ɲɛnabɔ. Ah, subhanakallahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.